Palima Kobe Dukukono. Puis dimanche, 5 juillet 2026, Malien commentaire tala ARN ne anga janga ni kumakana me. Munde be kake Malien au ne anga janga ni kumakana me follow. Aye ni message kolongolo président Assimi Goïta ka soro. Malien anga janga anga naje follow. Na de lere comme 50 toni meto kumbe 2009 kelen ka don charger don décolte la ko fama do yuwele ko don gaji gombe nyofuge kaluna ne ala jondo ya di ko kana to erefo kaluna ni di maluna na mo sonwati mo do bolo do mi me fu kana di mo mama son kanu no yi aye moru fe tali ta wudi bina fera no commerçant kamalo population civile hineta awlawa population civile hineta awlawa moru ni dirama alakama ay ambargo shimo ke ambargo la mo shima kuma kami ko sira dala dumini dema ko ngadi mo faga le ko ya o mimbo fombi sigaka ko mo faga le ko ya ala jodo de mete damalo ka ko kana di homa aw de sere kanu de 4 mois Malien de bin kenyona Malien drone de bin kenyona ko jamana ka joni kanka Burkina betake Niger mo watake Afrique si mo shitenke Malien de bin kenyona tanke amaba baloti ba tanka amanyo ontonyo dabla Anton toroli tanka amadabla baloti ba Anga kwenye karfale ni Tombouctou de ma Tombouctou ombe nyani na ya uko foti mimbe kafo kunaye ufoti leria saya skalte bekera ona ya halsi awuka Anthony bolo nkata ama faka mbargo ba na ala ya bandu sabiba anye do ka nya ala wili ngodi mo da mafu akatina noti merci abeli biba fangan mumbe ba Malien Obela Jele Kumaime avait fait de mako sans commentaire. Mogolo de fin ça maloni fin ça. Koka di lere ka oma. Mali sura sudo de kelenga to bloqué. Asimi de ordre di wa ou bien sura sin be ka ke asimita karama de wa. Ni côté orola tiana tese ka fokombe jalakilike. Ntado ni kon décision bora ororo. Bon, Kenny fora Assimi Goïta yame, surasu fana yame. Ko mugo Congo de beka mugo fagalere Congo. Malien Congo de beka adama de fagalere. O de beka ke lere. Tia bofo, ambela jele yame ça. N'est-ce pas? Ambela jele kumaime. Mais ayere de kelenge yara, yani video katanya fa ayere roke. Et attaquer kera kunu. Mali surasu atakera kunu dro abulla ataka ko anye armement soro e chaye malo kan kun dabla sa aya kala kabakan kun dabla malien bet kele no ganna malien mo mina bi we pedi ma be ni chatri bo mina ni te jamana te jotan tu kwalaw o ba bulo ko malien e demission fitindia e anga an attaquera de no don wula fa o borani arma chaque fois ni kodo kara mali kono be boli kataka ko arma kro do be kana ka bezi de be créer dongodu ka mali ka arma on to ka filmer o te sanga la blingui maka tiende fara o te sanga fo la bli bo se anga contenir cheka oroy malende beladele kuma imesa bon ni toyen fasugu de beka ke bon président na ni aya be fokini mo ngena mo ko barake ina nyo na suidu indrondu yoro fana be mo nya fo malio ngena we sondage munke mo gombe a barake mo go jelente de aw aglita la ne borani sondage de ko malien keme sarala ko malien bi kononton ani fla ko be Assimi Goïta fait mo me sondage ke jako ka pereza ibeka frantoy katara kan ni on la si de frake
IBK ballonné tout. A tara sonasi ke ko Malien be IBK fait. Wakati na Malien be ka wuli ka marche ke IBK contrôle. A semaine flower là. Je pense qu'à fleur semaine flower là. Ko 54% des Maliens. Voilà. Ko 54% des Maliens soutiennent le président Ibrahim Boubacar Keïta. Allez le faire pour ko Malien be IBK fait. A to ko Sidiki Guindo. M'avait flaw nyakoro. Voilà. Bon, nous n'avons ni escoro, nous n'avons yala là, qu'au sondage. On peut la gérer quoi et ça. Il y a deux côtés nous collaborons. C'est clair comme l'eau de roche. Donc, on doit faire beaucoup attention. Adam a dit bidon était chez nous. Adam a dit na fraki ka sabali. Jamana jote galoni fo nye quoi. Jamana be jo horo nya kono ka sorote. Never go de fana koy. Parce que asibika fanga flene mo sugu be kana. Tanyi na obala fang be bala. Parce que yo horon de kele. Ni horon kele ni horon kolo be baraka ni ko. Ko yimbo au niveau de la vie. Donc ka fo nyana ni action mo flene na kera. L'action qui vient de se passer, c'est très grave. Congo de Bénin à Morofa, Mororebe trop qu'a fait mener. Ça c'est grave. Très grave. C'est-à-dire que ni ce qui a compté à tout ce que c'était banco. Ala est portugais ma beda, ala est arjana so daile Assimi Goitaï. Assimi Bola qui pangabo arjana gorogati bla jahanama kono. Ça fait mal. Et regarde comment le pays est aujourd'hui. Très mal géré. Que la situation est sous contrôle. Ça va galon teke. Ah oui, galon teke de. Mais les gars, bonya be mali sur asuka. Nga soutien be armée malienne fanayi. Nga soutien be armée malienne mais mon même mali kuna na toko ko Assimi Goïta. N'allez de Mali président à Tesseka Fouike. Il est arrivé à sa fin. Voilà. Donc, on a une de Sorangamania for un détail de Oma à la familialité. J'espère que tout le monde a compris. N'est-ce pas la banque m'a mis fort. Assimi Goïta était c'est voilà. Il s'est go bec, mais malheureusement voilà ce qui se passe. Que Dieu bénisse le monde.